Tarata marsi kalo kile mugan ani naani san 2026 DMS TV channel muso aw ni cɛw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'u b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'aw dɔw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni n'a jariliya ni k'aw kilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni k'aw dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ wagati min na fɔ ko bi mi an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen don banbaci walima ɲinini u nana minɛli la Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw ka se ka an ka bololafɛnw yɛrɛ kɔni lakana sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 21 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ état-major b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko juma tɛmɛnen marisi kalo tile 20 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye ko ka olu yɛrɛ kɔni to Kidali région kɔnɔna na convoi dɔ yɛrɛ kɔni lakanani baaraw la ko min ye banbaci walima olu nana fɔ k'u bɛ janda kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka nin convoi kofɔli ma o kun tɛ min yɛrɛ kɔni kalama o ye k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw bɛ se u ka baara kɛ ko ɲuman na o kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci walima ninnu ka nin diya in yɛrɛ kɔni bali ni banbaci walima caman fɛnɛ bɔnnen ye a nin na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min ye Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen o lakana ka se ka sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko opération dugukolo ko yɛrɛ kɔni senfɛ ko an ka Mali fintigilakaw ye opération belebelebaw yɛrɛ kɔni kɛ marisi kalo tile 14 ka taa bila marisi kalo tile 21 na san 2026 ka ye région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération dugukolo ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna ko min an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci walima caman bɔnnen ani na ko banbaci walima fagalen yɛrɛ kɔnɔna banbaci walima ka ɲɛmaaba dɔ yɛrɛ kɔni bɛ o la min yɛrɛ kɔni lakodɔnnen don kosɛbɛ maa ninnu ka jɛkulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ ni o ye Mohamed Bazoum yɛrɛ kɔni kabini ni maa kofɔlen ka fanga yɛrɛ kɔni dafila ale minɛ bɛ Niger yɛrɛ kɔni fintigilakaw fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko marisi kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni Europe parlement maaw ye olu ye résolution dɔ yɛrɛ kɔni adopté résolution min yɛrɛ kɔnɔna maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ Niger autorité maaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Mohamed Bazoum ye ko ka ni maa kofɔlen bila teliya la ka sɔrɔ condition foyi yɛrɛ kɔni t'a la ka sanga ni o ko yɛrɛ kɔni min ye AES jamanaw ye ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka communiqué kɛ alamisa tɛmɛnen marisi kalo tile 19 san 2026 AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Europe députéw yɛrɛ kɔni ye nin résolution min yɛrɛ kɔni adopté o b'o kɔni kɔnɔna ni k'a yira k'a fɔ ko Europe yɛrɛ kɔni député maaw bɛ ka u da don jamana wɛrɛ ka kun ka ko la ko ka sɔrɔ jamana in yɛrɛ kɔni ka yɛlɛma hɔrɔnya bɛ a bolo ko yɛrɛ de kɔnɔna min olu AES jamanaw u tɛ jɛn ni nin ko in yɛrɛ kɔni sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 21 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Guinée Conakry ka cour d'appel yɛrɛ kɔni parquet général ye ale kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni carinen don kofɔli la sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni parquet général ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko Guinée Conakry fintigilakaw n'u ka lakana tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka bolo di ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni sababuya la k'u ye opération baw yɛrɛ kɔni kɛ walasa min ye banbaci wale ye ka o kɔni kɛlɛ ni ka bɔ jamana kofɔli kɔnɔna na ko k'u to o enquête in baara yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na k'u kɔni sera ka u bolo da maa caman yɛrɛ kɔni kan maa caman minnu yɛrɛ kɔni ye jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni kun ka Guinée Conakry ka jamana kɔnɔden dɔw yɛrɛ kɔni b'a la ko b'a yira la k'a fɔ ko ni maa caman yɛrɛ kɔni sen donnen don banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ de kɔni ka wale juguw la Guinée Conakry jamana kɔnɔna na halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Iran Israël ale ni États-Unis ka kɛlɛkun yɛrɛ kɔni bɛ sen na Moyen-Orient région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna kanu yira la k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min ye Iran k'ale ye farako jugumanbaw kɛ ni ka ɲɛsin Israël yɛrɛ kɔni ka sudiyan fanfɛla yɛrɛ kɔni ma ko farako nin yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔw bonyana kosɛbɛ Israël jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ni o ye Donald Trump ale kɔni bɔra ni ka ultimatum yɛrɛ kɔni di Iran ma Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ k'a bɛ tile 2 de di Iran ma Iran k'i jija ni tile 2 in kɔnɔna na a ka détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ko n'a ma détroit d'Ormuz yɛrɛ kɔni dayɛlɛ ko min yɛrɛ kɔni ye olu États-Unis olu fana bɛna na farako kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka courant ko siraw yɛrɛ de kɔni ma walasa ka se ka courant yɛrɛ kɔni tigɛ Iran na pewu wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min fana ye Iran ale bɛ bɔ ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin Donald Trump yɛrɛ kɔni ma o kɔni y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump dalen don a yɛrɛ la k'a k'a kɔrɔbɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni fana ye farako kɛ ni ka ɲɛsin olu ka courant ko infrastructure yɛrɛ kɔni ma k'olu Iran yɛrɛ kɔni fana bɛna min yɛrɛ kɔni kɛ olu fana bɛ o dɔn ko min yɛrɛ kɔni Moyen-Orient région ko ji bɛ tigɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na
wagati min na fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛ ka se ka an ka lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw bɛ opération na jamana in fan ta naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka banbaci wale mɔgɔw si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔ kala ka banbaci wale mɔgɔw yɛrɛ de kɔni menacé an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛnw yɛrɛ kɔni ka lakana ko la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna civil tɛmɛnen mars kalo tile 21 san 2026 mais an ka état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué min kɔnɔ état major b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko juma tɛmɛnen mars kalo tile 20 san 2026 k'an ka Mali fintigilakaw opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na état major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye ni opération yɛrɛ kɔni min kɛ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu ma dɔw de ma banbaci wale jɛkulu ma minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛɛrɛ latigɛ la ni ka janda kɛ ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni ma ni région in kɔnɔna na ko faraku kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ ko banbaci wale ma minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ fɛ ka tiɲɛni don an ka Mali fintigilakaw kɔni convoi yɛrɛ kɔni na ko o banbaci wale ma yɛrɛ kɔni fagara ko wale yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali ville yɛrɛ kɔni nord ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔnɔ ni Kidali ale ye an ka Mali région seegina yɛrɛ kɔni communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min état major général des armées ale kɔni b'a perpétuer k'a fɔ ko nin don ko fɔlen yɛrɛ kɔni na ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka logistique dɔw yɛrɛ kɔni o convoi yɛrɛ de kɔni kun lakana kun bɛ ka sabati Kidali région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o ko kun de la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo n'an ka Mali fintigilakaw kɔni ka convoi logistique yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw bɛ wuli u nɔfɛ walasa ka se ka convoi logistique yɛrɛ kɔni lakana sabati ko hukumu yɛrɛ de kɔni na min an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ye olu kun bɛ convoi logistique lakanani baara yɛrɛ kɔni na ko k'u to convoi logistique yɛrɛ kɔni lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na u taara banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni minnu kun bɛ moto sanfɛ ni maramafɛn jugumanbaw yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko ni maa minnu yɛrɛ kɔni filɛ nin moto sanfɛ ni maramafɛn jugumanw yɛrɛ kɔni b'u bolo ko maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka jan juguba dɔ yɛrɛ de kɔni labɛn ni ka o bila an ka Mali fintigilakaw ka ni convoi ko fɔlen ɲɛ ko kabini sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ye o ko in yɛrɛ kɔni dɔ ka ban min an ka Mali fintigilakaw ma ko in yɛrɛ kɔni bila dakelen da u ye yamaruya di sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni ma u ka farako kɛ ni ka ɲɛsin ni jɛkulu maa ninnu ma minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ moto sanfɛ ni maramafɛn jugumanw tun bɛ u bolo u tun bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka taa jan juguba dɔ yɛrɛ kɔni labɛn ka bila an ka Mali fintigilakaw ɲɛ ko farako yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko bila min yɛrɛ kɔni bɔra opération in na o ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération in yɛrɛ kɔni bila la a kɔni yirala k'a fɔ ko banbaci wale maa tan ani kɔ bonya kɔ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fagara ko wa maramafɛn ale ni kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn kun bɛ ni banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo ko tiɲɛni donna o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'o dabɔ an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ka ni farako jugumanba in yɛrɛ kɔni na ni wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ka d'a kan wagati min Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni bɛ seli ɲɛnajɛw yɛrɛ kɔni na ko wagati kelen y'a sɔrɔ an ka Mali fintigilakaw olu kɔni fɛnɛ jɛra seli yɛrɛ kɔni kɛli kɔ u ka denbayaw yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ ni ka taa kungow kɔnɔna na walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛ u ka se ka anw ka lakana sabati jamana in fan ta naani bɛɛ lajɛlen o ko hukumu yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma wa an b'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Mali jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔma don bɛ an ka fintigilakaw ye jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni o ko na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw cɛsirilen don Mali fan ta naani bɛɛ lajɛlen na walasa min an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛ u ka se ka an ka lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na ko opération dugukolo ko yɛrɛ kɔni senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw ye opération belebelebaw yɛrɛ kɔni kɛ mars kalo tile 14 ale ni mars kalo tile 21 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali fintigilakaw ye ni opération belebeleba min yɛrɛ kɔni labɛn ni tile hakɛya nin yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla ko opération yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw sera ka tiɲɛni jugumanba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale ma o daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni na an ka jamana ouest yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko opération dugukolo ko yɛrɛ kɔni hukumu yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali fintigilakaw ye bila min yɛrɛ kɔni sɔrɔ opération yɛrɛ kɔni na ko bila in ɲana kosɛbɛ kala ka ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci wale ma 40 ani kɔ bonya ko yɛrɛ kɔni faga an ka jamana kɔnɔden maa 12 n'olu yɛrɛ kɔni ko minɛlen don banbaci wale ma o fɛ otage yɛrɛ kɔni na k'an ka Mali fintigilakaw sera ka olu labila ko a bolodala kɛlɛkɛminɛn caman fɛnɛ yɛrɛ kɔni ka ni opération dugukolo ko yɛrɛ kɔni o ko na min kɛra mars kalo tile 14 ale ni mars kalo tile 21 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla la ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni laseli kɛra an ka état major général des armées yɛrɛ de kɔni fɛ kare tɛmɛnen mars kalo tile 22 san 2026 communiqué min kɔnɔna état major b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko an ka Mali fintigilakaw kun bɛ ka ni opération ba min yɛrɛ kɔni kɛ ka région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kun
bɛ tali kɛ don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni opération de sécurisation minnu yɛrɛ kɔni kɛ an bi di ale ni Diboli localité yɛrɛ kɔnɔna ko o opération yɛrɛ de kɔni tun bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ n'o kɔni opération yɛrɛ kɔni cari ni ka taa n'a ye fo ni yɔrɔba nin yɛrɛ kɔnɔna état-major la kɔrɔfɔla communiqué kɔnɔna a b'a perepere latigɛ k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ kan ka Mali fintigilakaw y'u ka opération yɛrɛ kɔni boli kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yelimane ale ni Sagala localité yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ komi ni localité fila nin yɛrɛ kɔni kan ka Mali fintigilaka minnu bɛ opération yɛrɛ kɔni kɛ duguma olu yɛrɛ de kɔni jiginna ni ka taa dimi juguba yɛrɛ de kɔni don Banbaci walima o daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔnɔna ni zone ninnu kɔnɔna na kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jiginna ni ka taa opération yɛrɛ kɔni kɛ dugumana yɛrɛ kɔnɔna o yɛrɛ ratissage belebeleba min yɛrɛ kɔni labɛn n'o yɛrɛ ratissage yɛrɛ kɔni kɛ ni cɛsiri ale ni baara kɛ ko jumɛn ko ratissage yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ Banbaci walima o daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔni kan o ye cɛnni don daga sigiyɔrɔ caman yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yira la k'a fɔ kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ Banbaci walima o kan daga sigiyɔrɔ caman min yɛrɛ kɔnɔna ko daga sigiyɔrɔ fila yɛrɛ kɔni localisera Medina Kayi localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɔlen a kalama k'a fɔ ko Banbaci walima o daga sigimɛ ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ o taara opération yɛrɛ kɔni kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na opération in senfɛ o ni Banbaci walima o karila ɲɔgɔn na ko kari ɲɔgɔnna yɛrɛ kɔni senfɛ kan ka Mali fintigilakaw sera ka Banbaci walima 40 ani kɔ bonya kɔ bɔnɛ ani na an ka état-major général des armées yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka ni Banbaci walima 40 ani kɔ bonya kɔ min yɛrɛ kɔni faga ko Banbaci walima ni yɛrɛ kɔnɔna ko Banbaci walima o ka ɲɛma belebeleba kelen yɛrɛ kɔni b'o la ko nka u tɛna sɔn ka ni ɲɛma in yɛrɛ kɔni tɔgɔ fɔ ka d'a kan kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa procédure yɛrɛ kɔni bɛ sen na k'a bɛ se ka kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna Banbaci walima ba min yɛrɛ kɔni fagara ni opération in senfɛ komi an ka Mali fintigilakaw bɛ bɔ ni ka o laseli kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u bɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ t'u bolo fɔlɔ ko Banbaci walima maa caman fagali yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ kan ka Mali fintigilakaw u sera ka otage caman yɛrɛ kɔni minɛ Banbaci walima yɛrɛ kɔnɔna ni Banbaci walima kun kɛmɛ ni ka ni otage kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ wagati tɛmɛnenw na ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka otage 12 de minɛ Banbaci walima na ni otage 12 nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni civil ye ko Banbaci walima ka don tɛmɛnen attaque de senfɛ u filɛ ka ni otage 12 ninnu minɛ ko an ka Mali fintigilakaw ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka ni otage 12 ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen minɛ Banbaci walima na ko otage 12 ninnu yɛrɛ kɔni minɛlen kɔfɛ u dira an ka Mali fintigilakaw ka furakɛlikɛlaw ma walasa maa ninnu ni furakɛli min ka kan u ka se ka da u ka teliya yɛrɛ kɔnɔna o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ne ka ni otage 12 ninnu yɛrɛ kɔni labila u bɛɛ lajɛlen taara u ka denbayaw yɛrɛ kɔni kɔrɔ ko 16 ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔnɔna kan ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni sera ka u bolo da kɛlɛkɛminɛnba minnu yɛrɛ kɔni kan o y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko an ka Mali fintigilakaw filɛ ni ka Banbaci wale jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni fagani ko Banbaci wale jɛkulu maa yɛrɛ kɔni kun ka walejugu kun ka ca kosɛbɛ bolodala kɛlɛkɛminɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu de ye kɛlɛkɛminɛn ale ni munition caman drone kamikaze fo ka taa se radio de communication TYT mɔgɔw ka marque caman ko bolodara o fɛnɛ kan tajimafɛn litiri 3,000 fo ka taa se kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni ma komi an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka u boloda ni fɛnba nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan opération in senfɛ wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'an ka Mali fintigilakaw kɔni y'a faamu k'a fɔ ko Banbaci walima minnu fagalen filɛ ko maa yɛrɛ kɔni kun ye jɛkulu maa dɔ ye minnu ka walejugu yɛrɛ kɔni ma jugu kosɛbɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ komi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni u sera ka u boloda mobili 3 yɛrɛ kɔni kan ko mobili 3 in yɛrɛ kɔni na min ye société Sonef maaw yɛrɛ kɔni k'olu ka autocar kelen yɛrɛ kɔni kun bɛ o la wa don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na société Sonef maaw yɛrɛ kɔni kun taara déclaration kɛ k'a yira k'a fɔ ko ka nin kofɔlen yɛrɛ kɔni suyana ko nka an ka Mali fintigilakaw ka nin opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka mobili 3 yɛrɛ kɔni sɔrɔ mobili 3 min yɛrɛ kɔni na société Sonef maaw ka autocar kelen kun b'o la ko bolodara ni mobili 3 minnu yɛrɛ kɔni kan ko mobili 2 tɔ nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara ni ka taa n'a ye Kayi région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa mobili tɔ 2 nin yɛrɛ kɔni maa minnu yɛrɛ kɔni tɛ u tigilamɔgɔw ka se ka u bolo da u ka mobiliw yɛrɛ kɔni kan don n'a nataw la communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna min état-major général des armées a bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin a ka cɛdenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo k'u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛko ɲuman na ni opération in senfɛ o y'a yira k'a fɔ ko opération dugukoloko yɛrɛ kɔni kelen ni ka sebaya sɔrɔ ni opération in yɛrɛ kɔni senfɛ k'u ye cikan gɛlɛn de ni ka ɲɛsin Banbaci walima ma o cikan yɛrɛ kɔni ye jumɛn ye komi yɛrɛ kɔni Banbaci wale jɛkulu maaw ɲinini ye u nana minɛli ale ni u bɔnɛni ye u ni na ko baara yɛrɛ kɔni bɛ continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la ko an ka Mali fintigilakaw tɛ sɛgɛn wagati si kumakuncɛ kuma na communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna min état-major général des armées ale kɔni b'a yira k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigi fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna k'e jɛkulu maramafɛntigi maa ni yɛrɛ kɔnɔ aw ka baara bɛnnen don ka maramafɛnw yɛrɛ kɔni ta jamana yɛrɛ kɔni kama k'a k'a dɔn k'a fɔ ko aw kɔni tɛ kisi an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka farafinw ma cogoya si la sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na
marsi kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 parlement européen maaw yɛrɛ kɔni résolution dɔ yɛrɛ kɔni adopté résolution min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye parlement européen maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ laɲini kɛ ko min yɛrɛ kɔni Niger jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Mohamed Bazoum ye n'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ni ma kofɔli minɛ bɛ Niger jamana kɔnɔ na ko ka fɛɛrɛ latigɛ min ye Mohamed Bazoum ale ka bila teliya la ka sɔrɔ condition foyi yɛrɛ kɔni t'a la i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min kabini san 2023 juillet kalo yɛrɛ kɔnɔ ni fanga dafiri yɛrɛ kɔni kɛra Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ na fanga dafiri min yɛrɛ kɔni senfɛ min Mohamed Bazoum ale de ka fanga dafiri la kabini o wagati kofɔlen na min Mohamed Bazoum ale kɔni minɛ bɛ Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ ne k'a datugu jamana in kɔnɔna na ka sanga ni o ko yɛrɛ de kɔni min yɛrɛ kɔni parlement européen maaw olu ye décision ta k'u bɛna fɛɛrɛ latigɛ ne ka Mohamed Bazoum yɛrɛ kɔni labila teliya la parlement européen maaw yɛrɛ kɔni kelen n'u k'u ka nin résolution kofɔlen yɛrɛ kɔni adopté halamisa tɛmɛnen marsi kalo tile 19 san 2026 min AES jamana ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu kɔni bɔra ni ka jaabi kɛ ka ɲɛsin parlement européen maaw kan ko in yɛrɛ kɔni ma AES jamana yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fɔ la ko parlement européen maaw ye nin résolution min yɛrɛ kɔni adopté k'u bɛ résolution in yɛrɛ kɔni kɔnɔna kosɛbɛ wa olu kɔni y'a faamu k'a fɔ ko parlement européen maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u da don jamana dɔ yɛrɛ kɔni ka kun ka ko yɛrɛ kɔni na jamana min ka ko tɛ u ɲɛsira la ka d'a kan jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni ye jamana souverain ye AES jamana yɛrɛ kɔni ka communiqué in kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko marsi kalo tile 12 tɛmɛnen san 2026 olu kɔni ye résolution dɔ yɛrɛ kɔni adopté le parlement européen maaw yɛrɛ kɔni fɛ résolution min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni parlement européen maaw ye k'u da don Niger kun ka ko la ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka Mohamed Bazoum yɛrɛ kɔni labila ko min yɛrɛ kɔni olu AES jamana yɛrɛ kɔni k'olu kelen ni ka nin fɛn ye olu dabaliya banna kosɛbɛ wa a ye olu kabakoya ko yɛrɛ de kɔni na olu bɛ nin résolution kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni condamné togo jugu yɛrɛ kɔni wa olu b'a yira k'a fɔ ko parlement européen maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u da don jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔ ko kunkan ko la ka sɔrɔ a t'u ɲɛsira la ko jamana in ye jamana souverain ye AES jamana yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni parlement européen maaw yɛrɛ kɔni u bɛ ka hadamadenya birifini yɛrɛ de kɔni biri u la ka sɔrɔ u tɛ hadamadenya la nin yɔrɔ in na ko min yɛrɛ kɔni parlement européen maaw yɛrɛ kɔni u ye ŋaniya juguya yɛrɛ de kɔni ta ni ka ɲɛsin olu ma ko min ye parlement européen maaw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na fɔ ko bi min bɛ ka kɛ moyen orient région kɔnɔna na u ɲɛ b'o la ko dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na fɔ ko bi maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka hadamaden hakɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni violer a bɛ ka diɲɛ sariyabaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ min ma kofɔlen yɛrɛ kɔni taara jamana wɛrɛ ka jamana ɲɛmaa minɛ f'a ka jamana kɔnɔ na wa a ye dɔ ka diinɛ ɲɛmaa yɛrɛ kɔni faga ko min yɛrɛ kɔni ye parlement européen maaw ye u ye nin bɛɛ lajɛlen u y'u mankuni ka k'u ɲɛ tugu o ko in yɛrɛ kɔni kan ko nka sisan olu mun yɛrɛ kɔni ye AES jamana olu ma fɛn yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni ye parlement européen maaw u bɛ ka n'a fɔ k'u nana u da don olu ka ko yɛrɛ kɔni na ko ka sɔrɔ min bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔna na u ɲɛ b'o la jamana dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale bɛ ka diɲɛ sariyabaw bɛɛ lajɛlen sɔsɔ a taara dɔ ka jamana ɲɛmaa minɛ f'a ka jamana kɔnɔna na wa ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye fɛnɛ ye mun kɛ a taara dɔ ka diinɛ ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛnɛ faga ko nka parlement européen maaw ɲɛ tɛ u si la u y'u makun o kan ko a kan bɛ wagati min na fɔ ko bi ko parlement européen kelen yɛrɛ kɔni lakanako crise min yɛrɛ kɔni bɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ san 10 ani kɔ bonyako yɛrɛ kɔni bɔ ko min yɛrɛ kɔni ye parlement européen maaw y'o kɛmɛ ni ka u makun o lakanako crise yɛrɛ kɔni kan ko attaque jugumanbaw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ AES jamanaw kɔnɔna na civiliw bɛ ka faga AES jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nka min yɛrɛ kɔni ye parlement européen maaw ye u ma o attaque nin si yɛrɛ kɔni kɔnɔna u b'u k'u makun o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ko nka ko parce que Niger yɛrɛ kɔni ye a ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni minɛ ka d'a kan ko maa kofɔlen ma ɲuman kɛ jamana kɔnɔna na ko parlement européen bɛna fɔ k'a bɛna i da don o la ka sɔrɔ ko diɲɛ sariya sɔsɔbaw yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔna na nka parlement européen tɛ ka kuma o si kan AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko in yɛrɛ kɔni ye dabalibanko ye ka d'a kan ko olu dabaliya banna k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna institution ba yɛrɛ kɔni o ye parlement européen ye ni o parlement européen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni wagati min yɛrɛ kɔni na farafinna jamanaw kun bɛ yen farajɛla jamanaw ka jɔnya juru kɔnɔna na o ɲɛnafin bɛ u la u bɛ fɛ u ka segin o ko kɔrɔ in ma ko jɛkulu maa ninnu u sera ka député caman yɛrɛ kɔni ta ne ka fara u kan ka sɔrɔ ŋaniya ɲuman bɛ o député ninnu kɔnɔna na o député dɔw yɛrɛ kɔni bɛ bɛn ɲini dɔrɔn de la diɲɛ kɔnɔna na ko nka ni jɛkulu maa ninnu ka ɲɛɲini yɛrɛ kɔni tɛ bɛn olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka farafin jamanaw yɛrɛ kɔni minɛ ni ka bila u ka jɔnya juru kɔnɔna la ko maa ninnu sera ka ni député kofɔlen ninnu k'a fara u ka jɛkulu kan ko wa ni jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka Europe jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni représenté k'u bɛ ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ cɛ ka d'a kan maa ninnu ka ŋaniya yɛrɛ kɔni ni Europe jamana kɔnɔdenw ka ŋaniyaw tɛ kelen ye wa AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko min yɛrɛ kɔni parlement européen ma ko kelen ni ka ni résolution kofɔlen yɛrɛ kɔni adopté k'u bɛ ka o ŋaniya yɛrɛ de kɔni yira bɛɛ lajɛlen na o ŋaniya kɔni ye jumɛn ye o de ye ka système dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen ka système min yɛrɛ kɔni kɔnɔna min ye farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni olu bɛ continuer ni ka u ka colonies yɛrɛ kɔni ka intérêt de yɛrɛ de kɔni lafasa ko wa ni colonie yɛrɛ kɔni ka intérêt yɛrɛ kɔni bɛ lafasa farafinna jamanaw yɛrɛ kɔni ka jamana
jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka ɲɛkumu yɛrɛ de kɔni ka ko min yɛrɛ kɔni parlement européen ma o filɛ ne ka ni résolution min adopté u y'o ŋaniya yɛrɛ de kɔni yira ni nin ko ye ko min yɛrɛ kɔni AES jamanaw yɛrɛ kɔni olu mago foyi yɛrɛ kɔni ti a la jamana wɛrɛ yɛrɛ kɔni kan'a fɔ k'a bɛna jamana maracogo yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ olu ɲɛna ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu mago tɛ jamana ka leçon na jamana min yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yani ale ka a ɲɛsin a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka gɛlɛya ko ale ni problème min bɛ a ka jamana kɔnɔ yani a ka ɲɛsin o ma a ɲɛ tɛ o la dɛ u ɲɛ jɛlen don jamana wɛrɛw yɛrɛ de kɔni ka kunkan kow yɛrɛ kɔni na ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni mago foyi yɛrɛ kɔni tɛ leçon na ne ka bɔ o jamana ɲɛmaa ninnu yɔrɔ la ne yɛrɛ kɔni AES jamanaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko parlement européen maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka ni résolution min yɛrɛ kɔni adopté k'olu yɛrɛ kɔni bɛ a condamné wa olu ɲɛ tɛ nin ko in yɛrɛ kɔni na k'u tɛ sɔn a ma cogoya si la ko parlement européen maaw yɛrɛ kɔni ka u dabɔ Niger yɛrɛ kɔni kunkan ko la ka d'a kan a t'u ɲɛsira la min ye Niger ye ale ye jamana souverain yɛrɛ kɔni Kame wagati min na fɔ ko bi Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna min ye Guinée Conakry autorité maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛɛrɛ latigɛ la walasa min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale yɛrɛ kɔni ka o kɛlɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sibiri tɛmɛnen mars kalo tile 21 san 2026 min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry ka cour d'appel yɛrɛ kɔni parquet général ale kɔni bɔra ne ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Guinée Conakry ka autorité yɛrɛ kɔni opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko kɔni ye bilanba yɛrɛ de kɔni bɔ parquet général yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfila k'u ka ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo d'a maa dɔw kan ko wa u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko jɛkulu maa dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ olu bɛ bɔlɔlɔsiraw de kan jɛkulu maa ninnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don jumɛn yɛrɛ kɔni ma ka maa dɔw yɛrɛ kɔni recruter ni k'u bila banbaci wale baara yɛrɛ kɔni na bɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni sanfɛ Guinée Conakry jamana kɔnɔna na ko procureur général Fallou Doumbia ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry ka lafasali ani lakana tigilamaaw ye olu kɔni intervention yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ Guinée Conakry jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min ye banbaci wale ka se ka o kɛlɛ ni jamana in kɔnɔna na ko Guinée Conakry ka lafasali ni a ka lakana tigilamaaw ka o intervention ba nin yɛrɛ kɔni senfɛ ko min yɛrɛ kɔni bonyana kosɛbɛ o kɛra bolodali maa 11 kan ko o maa 11 nin yɛrɛ kɔni jamana caman ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni o maa 11 nin yɛrɛ kɔni na Mali jamana kɔnɔdenw b'o la Burkina jamana kɔnɔdenw b'o la Niger jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni b'o la wa Guinée ka jamana kɔnɔden kelen fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ o la ko bolodala ni maa 11 minnu yɛrɛ kɔni ka ko ni maa 11 nin yɛrɛ kɔni minɛna Sigiri Mandiana ale ni Kankan préfecture yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ nin bɛ Guinée Conakry jamana de kɔnɔna na procureur yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko bolodalen fotigi daw yɛrɛ de kɔni kan ni ale an ka Mali jamana kɔnɔden dɔ ye ko bolodala ni ma kofɔlen kan Kankan localité yɛrɛ de kɔni na ko bolodalen ni ma kofɔlen kan yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ko enquête in yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka cari kosɛbɛ ko bisi a bɛ kɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ni fotigi daw yɛrɛ kɔni ko ale kɔni bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna na jɛkulu maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don banbaci wale jɛkulu groupe de soutien à l'islam et aux musulmans jukɔrɔmadonni yɛrɛ de kɔni ma ni o ye GESIM maaw ye ko wagati min bolodala fotigi daw yɛrɛ kɔni kan ko ale kɔni minɛlen ne ka ɲininkaliw tɛ ko a la k'a ka ɲininkaliw yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma kofɔlen sɔnna ma k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni na ko ale sen donna opération dɔw yɛrɛ kɔni na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ min ye banbaci wale maaw ye olu mana na otage yɛrɛ kɔni ɲini u bɛ wari min yɛrɛ kɔni ɲini walasa otage ninnu ka se ka labila k'ale sen donna o opération caman yɛrɛ kɔni na wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Guinée Conakry autorité maaw bɔra kalama k'a fɔ ko nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni sen donnen don kosɛbɛ jɛkulu dɔ la jɛkulu maa minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don banbaci wale maaw ka walejugu financeli de ma ko bɔtara k'a kalama k'a fɔ ko menace dɔrɔn yɛrɛ kɔni tɛ Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna ko hali u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko menace bɛ yen nɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Conakry ka lafasali ale lakana tigilamaaw yɛrɛ kɔni fɛ o sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna o kɔni taara bɔ a kalama k'a fɔ ko groupe de messagerie crypté dɔ yɛrɛ kɔni bɛ sen na ni o groupe de messagerie crypté yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko Charia ale ni Darul Fatwa yɛrɛ de kɔni ko ni groupe kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ma 500 yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ ko o maa 500 nin yɛrɛ kɔni na maa 38 o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni Guinée Conakry ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni ko ni groupe kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u ka membre ba 2 yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Ibrahima So ale ni Cheikh Ibrahima Savané yɛrɛ kɔni ye ko ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni taara minɛ Sigiri ale ni Conakry localité yɛrɛ de kɔni na ko ni groupe kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa nin yɛrɛ kɔni tun b'u profiter ni groupe in yɛrɛ kɔni senfɛ ni ka banbaci wale jɛkulu GESIM maaw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni cari ko wa maa ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ recrutement yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ni groupe nin yɛrɛ kɔni sanfɛ walasa o maa ninnu ka taa fara banbaci wale jɛkulu GESIM maaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu kɔnɔna na ka se ka binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin jamanaw ma ko i n'a fɔ Guinée Conakry jamana kɔnɔna na sariya yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogo min ko bolo dalen filɛ ni maa 11 minnu yɛrɛ kɔni kan k'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bilala ne ka taa Kaloum parquet d'instance yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni nin de ye kiiritigɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka kiiritigɛli ko ma Guinée Conakry jamana kɔnɔna
kɔnɔna na bolo dalen filɛ ni maa 11 minnu yɛrɛ kɔni ka ko accusé don fɛn min yɛrɛ kɔnɔna o de ye k'u ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka complice ye ko association de malfaiteurs ni association de malfaiteurs man yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ u ni banbaci wale maaw ni ɲɔgɔn cɛla la ale ni ko man yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni min ye procureur général yɛrɛ kɔni ale bɛ hakilisi kuma fɔ bɛɛ lajɛlen a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale kɛlɛli ye Guinée Conakry jamana kɔnɔna na k'o ye Guinée Conakry autorité maaw ka priorité de ye o de kɔnɔna parquet général yɛrɛ kɔni b'a laɲini Guinée Conakry jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ wa n'o ye maa o maa yɛrɛ kɔni ka kokɛtaw ye k'u maaw ɲɛminɛ kosɛbɛ u ka t'olu signaler kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni maa 11 yɛrɛ kɔni don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔ olu ka kiiritigɛ baaraw yɛrɛ kɔni nana kɛ walasa u ni ɲagili min yɛrɛ kɔni ka kan Guinée Conakry jamana kɔnɔ o ɲagili ka se ka da u kan wale jugu yɛrɛ kɔnɔ na ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma